Laseli dɔ bɔra Ameriki jamana kɔnɔ sibiri tɛmɛnen ka jira k'a fɔ an ka jamana Mali ka fara farafina jamana fila kan ko olu kɔni bɔra bɛnkan sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ jago ko o bunakun kan Ameriki jamanaw ani farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna o walalolu sɔrɔ an ka bi kunnafoniw kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ san 2021 kɔlɔlɔ min kɔni kɛra tunga lataga o bunakun kan an bɛna an da don o kɔlɔlɔw kan a ka bi kunnafoniyaw la. O tɛmɛnen ka bɔ jɔnya wale min o bɛ an ka jamana fan dɔw fɛ wulikajɔ jumɛn kan kɛ yaasa ka dansigi o jɔnya wale na a bɛna o jaabiw sɔrɔ an ka bi kunnafoniw kɔnɔ o bi fana kunnafoniya wɔrɔ kan ko di aw ma sɔni aw bisimila. K'aw fo ka aw waleɲumandɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu sɔgɔmɛ M7 Jabarani na fo ka se radio émergence ma 91 Mumuru Doro ani an ka bɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila kunnafoni o bulon kɔnɔ an bɛ a daminɛ ni politiki ko o bunakun ye kulu min ni o sigilen bɛ yuruguyurugu ani baarako gɛlɛya o kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ min ni o damasɔnniya o bɛ tali kɛ PCC kan ale ɲɛma ale kɔni a yira ka fɔ ko sigikafɔ min ni o kɔni kɛra jamana ye o jɔsi kura hukumu kama an ka jamana kɔnɔ ko sigikafɔ in a ɲana sabula a bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka jamana ka a bɔ gɛlɛya caman kɔnɔ a ye a yira ka fɔ ko laɲini minnu taara ni sigikafɔ in na fɔ ka taa se fɛɛrɛ minnu kɔni taara ni sigikafɔ in na ko olu bɛ kan ka lawaleya san 1 o bonyanko kɔnɔ min bɛ a yira ka fɔ ko san 1 o de kan ka fara furancɛrɔ fanga kan an ka jamana kɔnɔ ni a ye a fɔ Amadu Asi Jara o ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. Min fɔ assise Mali problème tɛ assise ko ye ka fɔ nka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan o tɛ problème ye an bɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛna mun de kɛ parce que bi kabini kurukan fɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kabini Sunjata tile an bɛ fara ɲɔgɔn kan mun de kɛra fara ɲɔgɔn kan tɛ Mali ko ye ka taa an sigi ka kuma baw fɔ o tɛ Mali ko ye ka taa rapport baw kɛ o tɛ Mali ko ye mais fɛn minnu bɛ sɛbɛn a kɛli parce que Mali faama tɛ Mali fɛ Mali faama tɛ tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye Mali faama mɔgɔw bɛ a place la ka fauteuil donc u b'an bɔ kuma bɛɛ ka kan kɔnɔ ko Mali bɛna jɔ sini sɔgɔma Mali tɛ jɔ sini sɔgɔma ka kuma fɛ ko Mali bɛ jɔ ni baara de ye donc baara assise tɛ a kɛ sababu ye ka dumuni ko ɲɛnabɔ a tɛna sécurité ko ɲɛnabɔ Mali faamaw ka wuli u ka maliyɛnw lakana ka dumuni ko ɲɛnabɔ kɔngɔ de bɛ mɔgɔw la u ka maliyɛndenw ka kalanko ɲɛnabɔ o tɛ assise ko ye assise kɛra assise ma kɛ fɛn bɛ Mali problème dɔn assise tɛna to kuran ɲuman min na Mali la assise tɛna to dunkafa bɛ sabati assise tɛna to ko djihadistes tɛ fagali kɛ assise tɛna to ko foyi bɛ yɛlɛma assise tɛna to fɛnɛ k'an ka généraux n'an ka colonels tɛ Mali armée sɔrɔ so ka wari suɲɛ k'a dun donc assise ka kɛ a ka ɲi a bɛ mɔgɔ hakili sigi a bɛ mɔgɔ nisɔndiya o bɛ tɛgɛrɛ fɔ miliyari 2 ni miliyɔn 500 donna la mais assise mana min fɔ kɛli o ka kɛlen ye diyagoya ye yanni olu k'o fɔ fanga o fanga tɛmɛna Mali la ko k'olu ye fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ kɛlen ye diyagoya si ma kɛ parce que Mali faama tɛ tiɲɛ fɔ Mali faama mɔgɔw b'a poche a n'a sigiyɔrɔ. An bɛ don bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunnafoni o daminɛ la l'Amérique jamana kɔnɔ laseli dɔ bɔra min ni a kɛra sibiri tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Éthiopie jamana ka fara an ka jamana Mali ani Guinée Conakry jamana ko olu kɔni sen bɔra bɛnkan la bɛnkan min o bɛ tali kɛ feere ko o bunakun kan ni o bɛ l'Amérique jamana ani farafina jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye a yira k'a fɔ ko nin jamana saba in u kɔni tɛ ka adamadenya hakɛ o tɔbɔtɔli ka o bato fo ka taa se bɛɛ fanga o batoli ma an ka Kadɛri Ture ale ka kɔrɔfɔ lamɛn. Sani feere min bɛ Mali ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ u ye Mali sen bɔ o la ka sababu kɛ bɛnkan minnu ni olu fɔra ni o ma lawaleya Mali jamana o fɛ fɛn min ye sanni feere yɛrɛ kɛcogo ɲuman mun bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye US terre ye a ko ka sanga ni u ka sariyaw kɔni ye mun ni o kɔni taara farafina jamana ani États-Unis jamana o fɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka sanni feere ka o sigi senkan mun kɛra san 2000 walasa ka nɔgɔya don sanni feere min bɛ kɛ États-Unis jamana o ni farafina jamana olu fɛ ka ba don o la cogoya min na Amérique gouvernement kɔni ye a yira k'a fɔ ko ka sanga ni Mali ka lahalaw ye ko u tɛna se ka sanni feere ka o sɛmɛndiya u ni ɲɔgɔn cɛ ko de kama ko u bɛ Mali sen bɔ a la hakilina jiginna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sanni feere Éthiopie fo ka taa se Laginɛ ma olu fana bɔra u ka programme olu kɔnɔna na. Ni kun ye Sumaila Danbele ale ka walawalalu ye o bɛ an wuli ni ka denkuni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruyaw la. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la. A bɛ taa Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso ale sɛrɛkili la. Jɛmukan dɔ sigira Yoroso commune dugutan o arajosow la jɛmukan min kɔni bɛ tali kɛ yaasa ka musolakaw ka olu lakodɔn ka ni olu lasɔn
fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso tagali o nafaw ye kɛrɛnkɛrɛnya la lasirili o kɔlɔsili hukumu kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ peseli o wagatiw kan a kun de ye kɛnɛya tigilamaw olu na se ka dɛmɛ cogo min u ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnya la jiginni o waatiw ani cogo min da bɛ se ka kari sokɔnɔ jiginniw na nin hakilina in kɔni ye Yoroso meri ale ka hakilina ye ka fara cakɛda Save Children maw kan n'an bɔra Sikaso an bɛ an kunda Segu kan baarabolo min sigilen bɛ sɔrɔ sigida fo ka taa se seko ani dɔnko o yiriwale o kunnakun kan o baara o kɔni yirala Masina Sɛrikili jama ka forobadanayatɔ maw la min kɔni kɛra ka sangani janvier kalo tile 5 san 2022 fɛn min ye Segu jama ka forobadanayatɔ maw ka ɲɛma ye a ye a yira ka fɔ yaasa baarabolo in kɔni ka se ka kɛ o musaka bolodalenw o bɛ taa i jɔ sifawari miliyari 107 o bonyɔnko la min bɛ taa san 5 o bonyɔnko kɔnɔ k'a daminɛ san 2021 na a tila ka a sɛbɛntiya ka fɔ tugun ko sɛrikili dɔw sirabaw kɔni bɛna dilan min musakaw o bɛ ka bɔ an ka jamana kun fɔ ka taa se Segu mara ani dɛmɛbaganjɔw musakako olu fanfɛla na ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa kucalakaw fɛ maa 40 bɔɲɔnko ni olu bɛ tali kɛ jama ka forobadanayatɔ maw fɔ ka taa se lakana tigilamaw ale ni tani ka segin kɛbaw na o bɛ tali kɛ transportɛriw kan fɔ ka taa se jagokɛlaw ma olu le kɔni hakilina falen kɛ ka sɛngɛ ni araba tɛmɛnen janvier kalo tile 5 san 2022 kucala ale jago o bunakun kan ni lajɛrɛ in kɔni labɛnna cakɛda fɛ kɛrɛnkɛrɛnna min ka baara ɲɛsinen bɛ maaw ni u bolofɛ o lakanani kama wa a kun de yaasa ka dɛmɛ don kɛrɛnkɛrɛnna maaw ni u bolofɛnw olu na se ka tɛmɛ cogo min na lakana o bunakun kan n'a musaka o bɔra cakɛda kun min bɛ wele ko Mali Justice Project o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la ni kunnafoni nin kɔfɛ an bɛ wuli ni ka munumunu salo kɛ an ka jamana kɔ kan kibaruw la min bɛna walawala aw ye Fatumata Jalo fɛ an ka bi kɔn kibaruw la an bɛ an kunda Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na maa 15 coronavirus bana tun bɛ olu de la nin ye a dɔgɔkun 2 ye nka ko ni ye a ta k'a lajɛ ka kɛ ni décembre kalo tile 31 ye ko coronavirus kɔni ye maa 2500 de minɛ o de hukumu kɔnɔna na Ivoire gouvernement ma kɔni a yira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ coronavirus ale bana nakun 4 ye u ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn ye ba min ka kan ka kɛ catikaw ka jamana kɔnɔna na janvier kalo tile 8 nata o baaraw kɔni bɛ sen na ni hakilina in kɔni bɔra fanga gwara dabakulu maw yɔrɔ hali ni u ka sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaw kɔni a yira k'a fɔ ko lajɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ u ka tolancisoba o kɔnɔna na Mauritanienw ka cakɛyɔrɔ min ɲɛsilen bɛ kunnafoni di ma olu kɔni ye laseli kɛ ka kɛ ni tarata don janvier kalo tile 4 k'a yira k'a fɔ ko Mauritanien maa 3 olu kɔni bɔnɛna u ni na n'u ka baara bɛnnen don sanu u ɲininiw ma nin kɔni kɛra karidon wa ko o tun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ fɔ o ma ko zone tampon ko u tun bɛ farafina cɛncɛn ka jamana min yɔrɔ ko polisariyo kulu maw ka yɔrɔ ye o ye min ni o bɛ mara jamana maw ka bolo kan min ni o ni maw bɛ k'a ye yɔrɔ ninnu kɔni lakana an bɛ a kuncɛ ni RDC ale jamana ye Sud-Kivu o dugukɔnɔmaw kɔni wuli-wulida kɛ k'a yira k'a fɔ ko bingani kɔni bɛ ka kɛ u kan u ka dugu kɔnɔna na minnu ni olu kɔni donna u ka dugu kɔnɔna na o tɛmɛnen ka bɔ baɲumankɛ tɔn dɔ ni o bɛ tali kɛ ONG kan o kɔni a yira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ taama sira ta ni ka taa farajɛ jamanaw kan ni u bɛ taa duguma siraw fɛ ko san 2021 tɛmɛnen na ko a kɔlɔlɔ o kɔni barika bonyana sabula taamakɛla ninnu na fɛn min ye maa 4,000 o bonyako ko olu le kɔni tora kɔji la yaasa aw ka faamuyali bɛ kɛ Kadari Ture a bɛna ɲɛfɔli k'aw ye. kɛn yɛrɛ ye ɲumankɛ jɛkulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ wele ko ONG Caminando Frontera olu kumana san 2021 maa minnu bɛ ni olu taara tunga la duguma sira fɛ a yirala k'a fɔ ɲinɛ maa minnu taara duguma sira fɛ tunga la maa 4,000 400 ani maa 4 bɔɲɔngo olu de kɔni bɔnɛna u ni na nka a ko n'i ye maa bɔnɛnen ninnu lajɛ u ni na dɔw sara nka dɔw yɛrɛ kɔni tununa maa tɛ u ta yɔrɔ dɔn Espagne sira a kɛra o kan a yirala k'a fɔ diɲɛ don o don maa 12 bɔɲɔngo o kɔni bɛ bɔnɛ a ni na nin sira in kan ka daminɛ kabini san 2015 ka na se bi ma ni maa hakɛ ɲɔgɔnna ma deli ka to nin sira in kan kosɛbɛ nka a ko nin maa hakɛ min tolen filɛ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sara la 94 olu kɔni tununa de maa t'olu ta yɔrɔ dɔn nka u fure kɔni fana ma ye ɲɛ la san 2020 waati ninnu na jɛkulu in ye a yira k'a fɔ tuguni u ko i ka dɔn san 2020 maa 2,170 k'olu de kɔni tununa wa dɔw fana fatura a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni ONG in kɔni y'a jira k'a fɔ u ka bilan kɔnɔ kabini san 1997 waati ninnu bɔra la fo ka na se san 2021 ma ko nin waleyaba in ɲɔgɔnna ma kɛ fɔlɔ wa a yirala k'a fɔ u ka nin rapport min bolo filɛ nin ye k'a ye tɛmɛna rapport la min jɛkuluba min bɛ ni o ye i ka dɔn maa minnu bɛ taa duguma sira fɛ olu ka tɔnba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ ko Organisation Internationale pour la Migration u ko u ka bilan kɔni tɛmɛna ninnu ta kan ka ban wa
Tora a yirala k'a fɔ nin waleya ninnu walasa ka se ka a tiɲɛtigiya Espagnekaw fana fɛ jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ wele ko APDHA olu y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in kɔni ko tiɲɛ bɛ ala ko ye bari min ye ONG ɲɛni o ye kaminando ye olu y'a yira k'a fɔ maa 4,000 ani i ka dɔ 444 o de kɔni bɛ nɔ min ɲɛmatunnen don nin ko in na o b'a yira k'a fɔ min ye san 2021 maa minnu taara tunga la a caman taara Espagne fanfɛla de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛmɛ ni i ka dɔ Maroc fanfɛla ninnu ye ka don Algérie kɔnɔ ani ka taa jamana wɛrɛw kan ko min ye Espagne kɔni de ye jama sɔrɔ kosɛbɛ minnu taara i ka dɔ jamana kɔfɛ jamanaw kan ni o ye tungarantigiw ye minnu taara i ka dɔ siraw fɛ duguma siraw. nin kun ye Abubakar Sanogo ye ale ka kɔrɔfɔ ye o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ segin ka na politiko o bunakun kan a bɛ kalo damadɔ bɔ bi fɛn min ye lafasali kɛ kulu ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la ni ka baarabilancari kɛ yaasa u ka hakɛw olu na se ka sɔrɔ cogo min o baarabilancari o bɛna se ka kɔlɔlɔ jumɛn o lase an ka jamana o basigili ma o ɲininkali ninnu jaabira kunnafoni ɲinan dɔ fɛ ni a kɛra Yusuf Kulibali o ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. 91 an donné démocratie la o ye droit dɔ di mɔgɔw ma pour que bɛɛ k'i ka hakɛ lafasa bon n'o kɛra donc maintenant diyagoya de y'o ye ni jamana bɛ ka évoluer mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan u ka hakɛ ye min ye jamana fan fɛ ka se k'o ɲɛɲini bon faut pas que an ka ɲinɛ k'a fɔ fana ko jamana aussi hakɛ dɔ bɛ jamana fana bolo jamanadenw kan bon o hukumu kɔnɔla la ni sigikafɔ gɛlɛyara o de bɛ na ni grève ninnu ye moi je pense que u ka jɛ ka sigi ka fɔ k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ min tɛ se ka kɛ ka bɔ fɔ ka bɛn kɛ ka kan n'o kɛra moi je pense que o bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye min b'a to grève ninnu a bɛ nɔgɔya dɔɔnin quoi. jamana marabaaw olu de b'u sigi sa k'u hakili jagabɔ minnu bɛ ka laɲini kɛ olu bɛ ka laɲini kɛ kun min kama a ka kɛ ni tiɲɛ ye maa si kana i dogo si la n'a bɛ se ka bɛn u ka fɔ a bɛ bɛn n'a tɛ se ka bɛn a ka fɔ k'a tɛ se ka bɛn. Ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni ne ka faamu ye di ni nin bɛ ka temps ɲini n'i y'a fɔ a karisa n tɛ se ka temps di ma a 5 bɛ n bolo k'a d'i ma a fɛnɛ k'a lajɛ a k'o 5 minɛ komi jamana bɛ yɔrɔ min na a bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ an bɛɛ bɛ jɛ ka an fara ɲɔgɔn kan pour que ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ de. An ka mɔgɔw fana bɛ k'u référer sous région jamana tɔw de kan yaya parce que o de kama u fana bɛ ka wuli ka demande kɛ pour que ka fɛn bɛ se ka yɛlɛn dɔɔnin quoi sinon très sincèrement u ka salaire n'u ka fɛnw ninnu c'est trop payé par rapport aux autres pays quoi n t'a dɔn ne bɛ k'a faamuya vraiment il faut État k'a jateminɛ k'a lajɛ mun bɛ se ka fara u ta kan pour moins hali n'u sous-région tɔw mɔgɔw ma se ka kɛ niveau kelen au moins u fana ka se niveau dɔ la au moins u bɛ se ka kalan kɛ ko ɲuman kɛ cogo min na denmisɛnninw kun vraiment an bɛɛ ka avantage b'o de la quoi. bɛɛ b'a dɔn pays bɛ crise la nin wagati in na ko si ma se ka ɲɛnabɔ an dɔrɔn tɛ gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ de fɛ mais jamana in mago bɛ min na sisan nɔ jamana in mago bɛ an ka ɲinɛ ɲɔgɔn na de an ka ɲɔgɔn minɛ n'o tɛ foyi tɛ se ka jamana in taɲɛ bilen ka d'a kan structure bɛɛ tiɲɛnen don Mali kɔnɔ i mana taa yɔrɔ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛnen don solution kɔni ye min an bɛ ɲɔgɔn minɛ de an bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn de jamana in taɲɛ ye sa. ka kunnafoni kuncɛ tugun an bɛ se ka don bakubaw kɔnɔ ka sangani si ka kuma dɔ o kɔni kɛlen jamanaden dɔw fɛ jamana ale maraka ɲuman o hukumu kɔnɔ fo ka taa se lakana o sabatili la jamana o fan tan a naani bɛɛ fɛ ani an ka ladala ko ba bɛ se ka don olu la cogo min an ka jamana kɔnɔ u ka o kuncɛ kuma la u kɔni kumana jonya wale dɔ ni o kɔni bɛ kɛ an ka jamana fan dɔw fɛ ni lawale de u fɛ ni u ye a yira k'a fɔ ko jamanadenw kɔni bɛ u tɛ ka kuma ni jonya wale ninnu na k'a sɔrɔ waleya in bɛ ka taa ka maa minnu sɛgɛrɛ u kɔni bɛ gɛlɛya jamana fɛrɛ jumɛn de kan ka yaasa ka dansigi ni jɔnya wale ninnu na Umu Kone ale bɛna o jaabiw fɔ an ɲɛna. An ka jamana marabolo dɔw la hali bi jɔnmaya wale kɔni talen don ka maa caman sɛgɛrɛ min kɛlen don sababu ye waleya in bɛ ta ka maa minnu sɛgɛrɛ fo ka taa se kulu minnu bɛ yen nɔ adamadenya hakɛw tɔbɔtɔli koɲɛw ma ni ka olu bila wulikajɔw la yaasa nin waleya kofɔli min filɛ ni dankari bɛ se ka kɛ olu la
ni maa dɔ kɔni kelen don ka ni jɔnmaya wale ninnu kɛ laadalafɛnw ye an ka jamana kɔnɔ k'a yira maaw la k'a fɔ fɛn min ye jɔnmaya wale ale bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya don an ka jamana sigi ka fɔw la. Kayi ani Kulukoro marabolo la nin waleya kofɔlen kɔni dɔ kɛra fo ka taa se yɔrɔ dɔw kɔni jenina min kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni bana kosɛbɛ ni ka dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa wɛrɛw kɔni bɛ yen nɔ ni a kɛra sababu ye olu kɔni ye u dagayɔrɔ yɛrɛ bila. Nin waleya kofɔlen kɔni ni jɔnmaya wale kɔni ɲɔ bɛ ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ ni san laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo yɛrɛ la. Jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baaraw kɔni ɲɛsilen don fɛn min ye adamadenya hakɛ olu tɔbɔtɔli koɲɛw ma ni u kɔni tun ye wulikajɔ dɔ sabati san 2016 kɔnɔna na ni ka projet bila sen kan yaasa ka dansigi kɛ nin waleya kofɔlen ale la nka u kɔni a yira k'a fɔ u ka nin gafe kofɔlen kɔni min bɛ se ka kɛ sababu ye ka fura sɔrɔ nin waleya ninnu na hali bi ɲɛ ma se ka sɔrɔ a baaraw la. Ni kunnafoni de sera ka fara ɲɔgɔn kan an ka kunnafoniso ɲɛmayaso fɛ ka di aw ma ka sanga ni bi kari janvier kalo tile 9 san 2021 kunnafoni kelen ninnu a bɛna u sɔrɔ nansarakan na Fatumata Jalo fɛ ani ce a ka kulomajɔ la Ala ka su yɛrɛ d'a ma. Ce Mali, glorieux de son histoire et de sa culture multiséculaire, ce Mali, aux épopées chantées, narrées depuis des générations ne peut être avali. Les griots mondains l'ont chanté, les troubadours l'ont perpétué. Le Mali est comme une pirogue, il peut tanguer, mais jamais ne chavirera. Ça, c'est le destin. Nos soldats bavés de leurs bavettes, vert, or et rouge, ont osé braver la robe des charognards sales et barbus qui ont profané la parole de Dieu, les hommes de Dieu, les livres de Dieu. Mais Seigneur, pourriez-vous les pardonner de leurs ignorances? Ils étaient ivres de chanvre, mettant en nu leurs pulsions sordides. Sinon, comment peut-on tuer au nom de Dieu, voler au nom de Dieu, violer des enfants au nom de Dieu? Et tous ces musulmans qui se taisent, et tous ces musulmans qui se réjouissent, et tous ces musulmans qui s'offusquent, n'ont-ils jamais entendu parler de l'histoire de Djingué Albert, de l'université Sankoré, de la science infuse d'Ahmed Baba? Non, apparemment. Pendant que nos soldats forment un métissage fécond de notre société, le Mali s'affirme, le Mali se réjouit, le Mali est là et fier, le Mali dans toute sa diversité. Vive le Mali, un et indivisible.